Samiya kɔni ale jɔra Mali la, sabula san ale nali daminɛ jamana fan caman. Hamina min bɛ malidenw na bi, o de ye ɲinan samiya yɛrɛ ale ko a bɛna kɛ cogo di. An y'an senfa ka se Mali Météo la, olu minnu bɛ sanjiko kibaruyaw kalama, ka taa an ka ɲininkali galama tengu u la. Musa Ture, n'ale kɔni ye ɲɛmaa ye mun ɲɛsinnen don sɛnɛ koɲaw ma, an k'ale lamɛn ɲinan samiya kibaruya kow kan. An ye jateminɛni mun kɛ ɲinan, an n'an dafɛ jamana bɛɛ lajɛlen de nana fara ɲɔgɔn kan, donc ka kɛ kulu ye minnu bɛ lajɛli kɛ farafinna tilebiyan fanw fɛ, samiya yɛrɛ bɛna taa kɛ cogo di. O jate ninnu y'a yira an na k'a fɔ samiya ɲinan samiya a bɛna kɛ ji wasali ye, ji kuma dɔw la hakɛlama yɔrɔ dɔw la, donc danfara bɛ don yɔrɔ dɔw ni ɲɔgɔn dɔw cɛ. Mais samiya yɛrɛ, n'i y'a bɛɛ ta k'a lajɛ Mali yɛrɛ la, i b'a ye k'a fɔ a bɛ kɛ ji wasalen ye. Ni Mali Météo ka jateminɛw ani an dafɛ jamana maaw ka jateminɛw y'a jira k'a fɔ ɲinan samiya kɔni bɛna kɛ samiya ye, i k'a dɔn ji bɛna na mun na kosɛbɛ. Yala a daminɛ ko olu bɛ cogo di Mali Météo la? Musa Ture, ale bɛ o ɲininkaliw olu jaabi. Mun bɛ tali kɛ samiya daminɛ ko kan, samiya daminɛ ale bɛna, samiya bɛna daminɛ joona, donc o ye yɔrɔ caman ye, Mali fan caman ye. A bɛna taa kɛ daminɛli fɛnɛ bɛna kɛ yɔrɔ dɔw la i n'a fɔ hakɛlama, mais mun fanga ka bon kosɛbɛ, o de ye daminɛli bɛ kɛ joona. Donc an y'o kɔlɔsili yɛrɛ lasabati sisan nɔ, nka an y'a ye yɔrɔ dɔw la samiya donna joona. Mun ye samiya banni wagati ye, an bɛna ye fɛnɛ o fɛnɛ bɛna taa fori, donc samiya bɛ taa fori kuntala jan na, donc a bɛ ban wagati min na kɔrɔlen, a bɛ taa kuntala bɛ taa janya n'o ye. Nka i ka dɔn k'a fɔ n'a yirala k'a fɔ san kɔni ye nali daminɛ jamana fan caman, yɔrɔ dɔw bɛ yen halisa olu ma ji bɛrɛ sɔrɔ. Yala olu kibaruya jumɛn bɛ se ka di olu ma, Musa Ture? Tali kɛ i n'a fɔ ja misɛnnin minnu bɛ kɛ samiya daminɛ ani samiya laban na, an bɛna ye k'a fɔ misali la, o ja misɛnnin ninnu u bɛna taa kɛ ja kuntala surunw de ye, donc samiya daminɛ ani samiya laban na, donc olu kuntala tɛna janya. Donc o ye kibaruya duman ye mun bɛ se ka lada an ka sɛnɛkɛlaw tulo kan. N'a yirala k'a fɔ ɲinan kɔni sanba bɛ na, sanba n'ale bɛ na, i ka dɔn k'a fɔ mun ye jizon ye, o fana bɛ na mun bɛ se ka tiɲɛni don maaw kun. Yala fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka sɔrɔ o la? Kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen kan, an bɛna ye k'a fɔ ɲinan samiya kɔni a bɛ jali mun kofɔ, donc a tɛ taa kɔlɔlɔ dɔw kɔ, o n'o de ye jizon ye n'an b'a fɔ o ma inondation. O risque bɛna bonya kosɛbɛ. Ni Mali, n'i ye Mali yɛrɛ ta k'a lajɛ, i bɛna ye inondation risque bɛna bonya kosɛbɛ, donc jizon ale bɛna caya Mali kɔnɔna na. An kɔni an bɛ se ka mun fɔ ka da nin bɛɛ lajɛlen kan, o de ye an ye kunnafoni minnu di nin ye, komi aw yɛrɛ bɛ k'a kɛ cogo min na, an ka se ka kunnafoni ninnu, an ka bɛɛ ka fara an kan pour que kunnafoni nin ka cari Mali kɔrɔ n'a tilebi, bɛɛ ka kunnafoni nin sɔrɔ. O la sa, yaasa ka malidenw kunnafoni, kɛrɛnkɛrɛnnenya la togodalamaw, i ka dɔn k'a fɔ Mali Météo ani cakɛda fɛn o fɛn ɲɛsinnen don sɛnɛ baaraw ma, tile 10 o tile 10 nin samiya in kɔnɔna la, ka sɛbɛn bɔ mun bɛ se ka malidenw olu kunnafoni samiya taabolow kan. Mohamed Daɲoko, VOA tɔgɔ la, ka bɔ Bamakɔ.